an sigi kun ye mun ye min ye an ka chef d'état-major Umaru Jara a bɛ Kidali kɔnɔ an bɛ don min na komi bi a taara ɲada a ka cɛdenw kan a taara ɲada a ka sɔrɔsiw kan min ye chef d'état-major Umaru Jara an ka sɔrɔsiw minnu ye baarabaw kɛ ka Kidali minɛ Umaru Jara taara a ɲada olu kan ka tila k'u fo k'u féliciter an bɛna o dalilu di aw ma n'an bɔra yen nɔ min ye Mali population ye k'a daminɛ Kayi fo Kidali k'a daminɛ Bagunu fo Kulukɔrɔ Malien den bɛɛ lajɛlen de bɔra bɛɛ nisɔndiyalen bɛɛ ye fɛti kɛ mɔgɔw ye sagaw faga ka misiw faga i y'a faamuya b'a la k'u ka nisɔndiya yira quoi an bɛna o image ninnu fana yira aw la n'an bɔra yen min ye Niger olu ka comment s'appelle gouvernement ka porte-parole o fana bɔra ka Mali fo ka Mali wale ɲuman dɔn an bɛna o image yira la min ye Burkina Faso fana ye olu ka président Ibrahim Traoré u bɛɛ bɔra ka nisɔndiya ni Mali ka Kidali minɛni ye bɛɛ bɔra ka nisɔndiya n'a ye an bɛna o dalilu fana di aw ma n'an bɔra yen an bɛ taa Côte d'Ivoire gɛlɛya bɛ yen bi a ka bon hakili ma o de la n y'a fɔ maliyɛnw ye ko an ka to nin fanga in kɔ walahi Mali ka di ka tɛmɛ Afiriki bɛɛ kan Côte d'Ivoire kɛlɛ tɛ yen guerre tɛ yen foyi foyi tɛ yen mɛ n ka tiɲɛ kɔngɔ b'o la bi a ka bon hakili ma an bɛna o dalilu di aw ma n'an bɔra yen nɔ min ye Faransi ye o bɛ fɔrɔntɔ la a ka bon hakili ma Faransi bɛ kulela bi a ka bon hakili ma depuis Mali y'u gɛn Mali y'u mago sa Mali y'u kɛ jugu sago ye o bɛ ka stratégie bɛɛ ta bi dunanw kama mais Ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ mɔgɔ si kana siran mɔgɔ si kana paniquer mɔgɔ si ja kana tigɛ n'a ka d'u ye k'u ka wari tigɛ n'a ka d'u ye k'u ka papier minɛ n'a ka d'u ye u ka africain bɛɛ bila avion kɔnɔ ka taa n'a ye Afiriki foyi t'an bɔ nin sira in kan an ka sanu tɛ taa suɲɛ tuguni an fa bara a tɛ di tubabuw ma u k'a kɛ i n'a fɔ komi u baw ka ganforo o banna pewu an yɛrɛ de sago bɛ kɛ an ka jamanaw la u bɛ bagabagali sugu bɛɛ la ni min ma taa formation kɛ dɛ ni min ma faransɛ kalan dɛ i ka séjour bɛ minɛ dɛ ni min ye baara kɛ dɛ i ka wari bɛ to yan dɛ c'est à dire u bɛ bo fɔra sugu bɛɛ de la mais o kana mɔgɔ si bɔ i ja kan n'an bɛ taa fana an bɛ se n'an bɔra yen nɔ min ye comment s'appelle a bɛ hakɛ to voilà Serge Daniel min ye Daniel fana ye ale fana bɔra k'u ka ministre de la justice i y'a faamuya b'a la ka dɔ fɔ o ma justice fana bɔra k'a jaabi an bɛna o fana dalilu yira aw la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ parrainage an ye parti politigiw cancan yan k'a fɔ an ka sɔrɔsiw donna Kidali an ma mɔgɔ si ka communiqué ni Musa Mara ni ADP Maliba tɛ a commencera ka bɔ dɔɔni dɔɔni parrainage bɔra ka kuma min ye comment s'appelle a tɔgɔ IBK ka parti RPM fana olu fana bɔra ka communiqué kɛ an ye parti politigiw cancan yan k'a fɔ an ka sɔrɔsiw donna Kidali an m'u kuma ka mɛn parrainage bɔra ka communiqué kɛ kunun min ye RPM fana olu bɔra ka communiqué kɛ an bɛna an da don nin koba ninnu de la n'an bɛ taa an bɛ se an b'a ɲini aw fɛ aw ka cari fan bɛɛ fɛ voilà nin de ye an sigikunba ye ne balimaw bi ye jeudi le 16 novembre 2023 bi ye jeudi le 16 novembre 2023 an bɛ Baculi fo musobaw ka musoba muso min nana y'a faamuya la ka fantanw dusu suma muso min nana ka fantanw furakɛ muso min nana y'a faamuya la ka wuluwulu dingɛw labɔ muso min nana ka Bamako ɲaman cɛ muso min nana y'a faamuya la ka lampadaire di bɛɛ lajɛlen ma muso min nana y'a faamuya la ka fantanw ɲasuma k'u kɔsuma Baculi an ka foli bi ye wa an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya ni ma tiɲɛ bila anw tɛ bila dɛ hali kunu y'a faamuya la Baculi ye mɔgɔw labɔ ka Kidali minɛni ka fɛti kɛ ka jama labɔ Baculi an ka foli bɛ yen yan'anw ka k'i fɛ an taara i ka ko de ɲɛɲini fɔlɔ an tɛ kɛ mɔgɔ fɛ ten dɛ Baculi ye san joli kɛ Mali kɔnɔ a tɔgɔ ma bɔ anw da kɔnɔ dɛ mais an ye jateminɛw kɛ i y'a faamuya la ka taa ka vie sɛgɛsɛgɛ ka taa ka kow ɲɛɲini an y'a sɔrɔ danbetigi den don halala den don i y'a faamuya la fasoden ɲuman don o de la a tɔgɔ bɛ ka bɔ anw da kɔnɔ yan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen ne balimaw an bɛ don an sigikun kɔnɔ min ye an ka chef d'état-major Umaru Jara a bɛ Kidali kɔnɔ an bɛ waati min na komi bi depuis kunu a taara Kidali i y'a faamuya la ka si ye ka tile
k'a ka sɛ woro ɲimi i y'a faamuya b'a la k'a ka bɔsɔw min i y'a faamuya b'a la ka tila ka fɛti kɛ ye balani so ni fɛnw a bɛɛ lajɛlen kɛra Kidali Kidali yɛrɛ population bɔra ka i y'a faamuya b'a la chef d'état-major kunbɛn a ka bon hakili ma ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se depuis Ala ka Mali da i y'a faamuya b'a la Kidali ma deli ka kɛ Mali ta ye depuis Ala ka Mali da Kidali ma deli ka kɛ depuis Mali a ka indépendance sa Kidali ma deli ka kɛ Mali ta ye i y'a faamuya négociation fara négociation kan n'an ko ko an bɛ Kidali minɛ dɔrɔn négociation ni fɛnw bɛ na o bɛ an ka présidents papa k'u bɔ yen Assimi de nana ka Kidali kɛ Mali ye depuis Ala ye Mali da hali Modibo Keyita tile Kidali ma deli ka kɛ Mali ta ye mais bi Kidali ye Mali ta ye grâce à qui Assimi Goïta n'an bɛ taa an bɛ se an ka chef d'état-major lamɛn Umaru Jara. Ne ka état-major ani commandant théâtre donc an nana Kidali sɔgɔla in na ka na yira k'a fɔ ko effectivement mun fɔra kunun Mali sɔnso donna Kidali an nana Kidali an nana ka na ɲɛmɔgɔw sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw polisi ɲɛmɔgɔw u ka encouragement ani ka félicitations lase aw ma minnu ye nin opération kɛ ka na don Kidali hɛrɛ ni baden na donc m'a yira k'a fɔ ko n bɛ Kidali de ta Kidali donc pour confirmer que an sera Kidali maintenant an sera Kidali sisan baara tɔ bɛ ka na baara tɔ ye mun ye sisan b'a dɔn ka mission ye mun ye ka jamana lakana ka jamanadenw lakana an b'a dɔn Kidali yan nɔ tɔɔrɔ degunba tun bɛ population la degunba tun bɛ population la parce que mɔgɔ dɔw tun bɛ yen mɔgɔ jugu dɔw tun bɛ yan minnu bɛ ka population ɲagata ka ɲagata daw kan mɔgɔ tɛ se ka ɲɛnakili yɛrɛ donc an nakun kan ka kɛ fiɲɛ bɔda ye Kidali population an bɛ ka baara k'o de kan an bɛna yira k'a fɔ ko an y'u sɔsule ni bɛ bɔlen sira nin na ka na cɛkɔnti dɔw tun bɛ yen u bɛ taxi bin mɔgɔw kan ka bin mɔgɔw kan ka mɔgɔw ka wariw minɛ ka mɔgɔw ka taxi bin mɔgɔw kan ka impôt minɛ mɔgɔw la diyagoya la donc an ka nali bɛ na o bɛɛ de dɔgɔya ka na yira population na k'a fɔ ko Kidali population a ye segin ka na a ka armée nana an nana aw lakana de kama an ma na fɛn wɛrɛ kama an ma na fɛn wɛrɛ kama fɛn fɛn bɛ ka fɔ tan an b'a dɔn janni a ka na c'est caman filila fo k'an nana an bɛna nin kɛ a bɛɛ galon a bɛna nin tile filanin na mun bɛna kɛ da la hɛrɛ ni baden bɛ na an ka nali ka kɛ hɛrɛ ni baden fo ko opération ye an nali ye. Voilà ne balimaw nin tun ye le chef d'état-major Umaru Jara a filɛ nin ye Kidali de kɔnɔ n'a bɛ k'a ka sɔrɔdasiw fo sɔrɔdasiw minnu ye cɛsiri ni wulikajɔ kɛ ka Kidali kɛ Mali ta ye a taara a ɲɛ da olu kan k'u féliciter i y'a faamuya b'a la ka tila ka population fana fo an bɛ chef d'état-major an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin de ye ɲɛmɔgɔya ye a bɛ Kidali kɔnɔ bi a lafiyalenba hakili sigilen komi o min kana mɔden Kidali kɛra Mali ta ye o jɔyɔrɔ tɛ mɔgɔ si la bi o hami tɛ mɔgɔ si la bi Kidali population bɔra ka kunbɛn a ka bon hakili ma bɛɛ nisɔndiyalen don an b'a fɔ Ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye hali bi an ka sɔrɔdasiw jɔlen ka to ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana hali b'u jɔlen ka to an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle Mali population ka daminɛ Kayi fo lahara bɛɛ de nisɔndiyalen don bɛɛ sewalen don bɛɛ bɛ ka fɛti kɛ a lajɛ. Ne balimaw foyi tɛ baara ɲuman bɔ wala foyi tɛ baara ɲuman bɔ hadamaden n'i ye baara ɲuman kɛ i b'a tɔnɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ i b'a tɔnɔ sɔrɔ lahara maliyɛnden bɛɛ kɛra Assimi fɛ wa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ de bɔra ka fɛti kɛ a lajɛ bɛɛ bɔra ka nisɔndiya nin ye Kidali kɔnɔna ye misigi bɛ nin kɔrɔ an b'a lajɔ nin ye Kidali kɔnɔna ye n ka cɛ olu nisɔndiya b'o olu fana kan a ka bon hakili ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ye nin fana lajɛ dɛ bɛɛ de bɔra ne balimaw hali bi an ka jija baara ɲuman fɛ dɛ
hali bi an k'an cɛsiri an ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman o de bɛ mɔgɔninfin nafa diɲɛ ani lahara maliyɛn bɛɛ sewalen don bi a bɛɛ kɔntannen don bɛɛ bɛ ka fɛti kɛ bɛɛ bɛ ka misi faga bɛɛ bɛ ka saga faga k'a da kun jumɛn kan depuis ala ye mali da kidali ma deli ka kɛ mali ta ye mais asimi tile la kidali kɛra mali ta ye bɛɛ nisɔndiyalen don mali territoire lakana bɛ fan bɛɛ fɛ sécurité bɛ fan bɛɛ fɛ mali dugukolo bɛɛ bɛ ka k'an ta ye bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ n tɛ se ka image bɛɛ yira quoi dugu tɛ mali kɔnɔ i y'a faamuya min b'a ka nisɔndiya yira dugu tɛ mali kɔnɔ min ma fɛti kɛ dugu tɛ mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la n'a duguladenw ma bɔ ka asimi fo a tɛ yen bɛɛ de bɔra bɛɛ nisɔndiyalen don ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye hali bi ka ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u jɔlen ka to i y'a faamuya b'a la n'an bɛ taa fana an bɛ se an bɛ taa comment ça s'appelle Niger gouvernement ka porte-parole bɔra ka mali fo ka mali wali ɲuman dɔn an bɛna image k'a la n y'a ta image yɛrɛ la yan est ce que n y'a bila ka na ale fana bɔra ka mali fo kosɛbɛ voilà an bɛ burkina ta k'a la parce que n y'a tɛ Niger ta in na. Et puis en bref, l'armée malienne a annoncé ce 14 novembre la reprise de Kidal et appelle la population au calme et à la sérénité. Les FAMA ont rassuré les populations que des dispositions sont prises pour assurer leur sécurité. Cette nouvelle capitale réjouit plus d'un Malien et les populations de Sahel. Dans un tweet, le président de la transition malienne, le colonel Assimi Goïta, a rendu hommage aux victimes civiles et militaires qui ont sacrifié leur vie pour la cause et salué la résilience du peuple malien. Pour lui, la reprise de Kidal est une étape de franchie, mais la mission des FAMA n'est pas encore achevée. Elle va se poursuivre jusqu'à ce que le Mali recouvre sa sécurité et l'intégrité de son territoire. Et justement à propos de cette reprise de Kidal... Voilà, Ambe Aladjo, nie Burkina journal de Ibrahim Traoré Boraka, Mali fo ka Mali wali ɲuman dɔn ka Asimi fo bara min kɛra k'a bɛnna ma a diyara ye. I y'a faamuya b'a la ni jamana saba Niger fɔlɔ bɔra Burkina bɔra i y'a faamuya b'a la k'u ka nisɔndiya yira ka an ka sɔrɔdasiw fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo Mali Burkina nin bɛɛ kɛra famille kelen de a bɛɛ kɛra du kelen denw ye a bɛɛ kɛra sinjimaw ye c'est la famille ka Burkina fo ka Niger fo o bɔra ka Mali ta ninnu min kɛ an ka foli b'u ye an bɛ ɲɔgɔn bolo ni ko ye Niger sɔrɔ a bɛ komi a ye Mali de sɔrɔ on ensemble Niger population Mali population a bɛɛ kɛra fa kelen ba kelen ye c'est la famille maintenant foyi t'an se ɲɔgɔn ma hali bi an bɛɛ jɔlen ka to an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire ne balimaw gɛlɛya bɛ Côte d'Ivoire bɛ a ka bon hakili ma ne y'a fɔ de n ko pɔn t'a ɲɛ ye yanni i ka pɔn jɔ i bɛ balo de nɔgɔya fɔlɔ ka don ni hɛrɛ ye ka baara di jamana kɔnɔdenw ma o ka bon ni pɔn ye an ka Côte d'Ivoire lajɛ maliyɛn minnu bɛ panpan na komi tɛnɛni a ye Côte d'Ivoire lajɛ. Salamu alaikum journal Gassou bɛɛ fɔlen de kɛra sigiyɔrɔ la ayiwa ni min somɔgɔ bɛ Abidjan i ka nin somɔgɔ sama dɛ wala i kana sama sogoro la sinon a ɲɛnama a ɲɛ b'a la nin ye jimere mugan ta de ta a ɲɛ bɛ jini na lamagali la yɔrɔ min na nin ye jimere mugan ta de a ɲɛ b'u la a kulo b'a la dɛ sogoro kulo kɛra 300 de a ɲɛ bɛ jimerew la jimere mugan ta de filɛ nin walayi ala a ye n'a somɔgɔw sama dɛ sinon a gana ɲɛ t'a la a ɲɛ b'a la bon nin bɛɛ mugan de walayi nin bɛɛ jimere mugan ta de i ɲɛ b'a la Gassou a ye kuma mɔgɔw fɛ u ka nin balimaw sama sinon a gana dɛ nin bɛɛ jimere mugan ta de frigo kɔrɔ ta a ɲɛ b'a la ko sogoro kilo 300 i ɲɛ b'a la bon nin ye mugan ta de walayi k'a sɔrɔ fɔlɔ nin bɛɛ de tun bɛ fa i kulo b'a la mais sisan i ɲɛ b'a la nin ye mugan ta de a ye n'a somɔgɔw sama dɛ sinon a gannen don assalamu alaikum an b'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la n'an bɛ taa an bɛ se n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ nin cɛkɔrɔba ye maliyɛnw tɔɲɔ ka burukinabew tɔɲɔ ka nizɛriyaw tɔɲɔ k'a bɛ faransi sago kɛ o kɔmasegin o de n'ala ma fara e kan i ka fanga in tɛ laban bilahi Côte d'Ivoire kɔnɔ sukɔrɔ tɛ yen sukɔrɔ gansan a tɛ Côte d'Ivoire o de la ni ne ye maliyɛnw sigilen Mali ka gɛlɛn jamana minnu kɛlɛ tɛ mankan tɛ foyi foyi tɛ yen i y'a faamuya la Mali ka nɔgɔn ka tɛmɛ olu kan Côte d'Ivoire de filɛ nin ye ne ma inventé dɛ ayiwa ne tɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ maliyɛn minnu sigilen bɛ yen olu de filɛ nin ye jinimere i y'a faamuya i bɛ se k'a kunu siɲɛ kelen quoi ko dɔrɔmɛ 20 parce que k'a da kun jumɛn ka sukɔrɔ tɛ yen an b'a ɲini maliyɛn denw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to Asimi kɔ an ka Asimi dɛmɛ
Ni y'a ma fɛn min kɛ maliyɛnw ye a se de ta ye mais solution bɛ ka ɲini ni y'a ma se ka fɛn min kɛ walahi i b'a sɔrɔ a t'a bolo de sinon a bɛ maliyɛn fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an ka to ni ɲɛmɔgɔ ninnu kɔ ninnu b'an lase an seyɔrɔ la Côte d'Ivoire filɛ nin ye bi hali jinin bɛ a tɛ se ka san ye sukaro tɛ foyi foyi tɛ yen gɛlɛya bɛ ɲini k'u faga n ye pɔn jɔ dɛ n ye sira dilan pɔn jɔ wari yɛrɛ a bɛɛ taara juru de la juru min bɛ Côte d'Ivoire la bi a ka bon hakili ma cɛkɔrɔba in nana ka juru kari jamana sa a ye juru min kari Côte d'Ivoire kan na quoi a ka bon hakili ma n'an kumana k'a ye hɛrɛ kɛ julaw ye a ma hɛrɛ kɛ Mali ye dɛ n'a ye hɛrɛ kɛ julaw ye a ma hɛrɛ kɛ Mali ye n'a ye hɛrɛ kɛ julaw ye a ma hɛrɛ kɛ Burkina be ye n'a ye hɛrɛ kɛ julaw ye a ma hɛrɛ kɛ Niger ye bi nin cɛkɔrɔba in tun kan ka fara a denw kan ka Afrique kumabɔ Europe bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn minɛ Europe jamana tɛ yen i y'a faamuya la min bɛ ka ɲɔgɔn labila tɛ yen u bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais pourquoi anw farafinw bɛ ka ɲɔgɔn labila k'an bɛ tubabuw sago kɛ nin de bɛ an ni cɛkɔrɔba in cɛ nin de b'an ni cɛkɔrɔba in cɛ a bɛ ka anw dɔgɔya k'an di ninnu ma a bɛ fɛ ka anw minɛ k'an di ninnu ma anw bɛ fɛ ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ale bɛ fɛ k'anw lasegin jɔnya la anw bɛ fɛ ka kɛ an yɛrɛ ye cɛkɔrɔba in bɛ fɛ k'anw lasegin jɔnya la o de bɛ an ni cɛkɔrɔba in cɛ wa fɛn bɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da ɲin bɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ quoi bilahi n'an bɛ taa an bɛ se nin tun ye o yɔrɔ ye Côte d'Ivoire ka gɛlɛn bɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n y'a yira aw la gɛlɛya bɛ yen a ka bɔ fɛn bɛɛ kan Mali ka nɔgɔn ka tɛmɛ Côte d'Ivoire kan 1000 fois Mali ka nɔgɔn ka tɛmɛ yen kan 1000 fois an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Faransi kɔnɔ ne balimaw walahi Faransɛw n'o tɛ ɲini ka kabu pété quoi ni fa tɛ ɲini ka don u la depuis Mali y'u ta tiɲɛ i y'a faamuya k'u sen kari k'u bolo kari k'u kun ci k'u da fara k'u kɛ juguw sago ye a kuma tɛ yen bi o tɛ ka min fɔ dɛ hakilina tɛ yen bi o tɛ ka min ta ka ɲɛsin dunanw ma o ka ministre des affaires étrangères ko jɛgɛmana walima jagamana Algérien suraka min bɔra Algérie ka na kɛ ministre ye Faransi yan ko i y'a faamuya wala tungaranke minnu bɛ yan i y'a faamuya wala farafinden minnu bɛ yan dunan minnu bɛ yan a ko ni mɔgɔ min ma taa faransɛ kalan i ka papiye k'u b'a minɛ i la ni mɔgɔ min ma taa faransɛ kalan i y'a faamuya b'a la ko b'u ka papiye minɛ i la n'i ma se ka kuma faransɛkan na ko ye papiye min d'i ma k'u b'a minɛ mɔgɔ si kana siran mɔgɔ si kana panike diɲɛ bɛ laban Afiriki de Afiriki ka bon ka tɛmɛ o kan Afiriki bɛna diya ka tɛmɛ o ka jamana kan o de tɔɔrɔ b'u la o tun bɛ fɛ an ka to jɔnya de la o banna pewu papiye tɛ dɛ n'i bɛ se k'an kan tigɛ an kan tigɛ n'i bɛ se k'an faga an faga n'i bɛ se ka min kɛ a kɛ mais Afiriki bɛ sira min kan foyi t'an lasegin kɔfɛ foyi t'a to n'an bɛ nin sira in bila ko ni min ma faransɛ kalan ko bi i ka papiye minɛ i la aw ka mɔgɔ minnu bɛ Mali la o ye bamanankan kalan a diyagoyara quoi k'u ka bamanankan kalan aw ka mɔgɔ minnu bɛ Burkina a diyagoyara quoi k'u ka mɔsikan kalan wa u dɛsɛra de ni mɔgɔ dɛsɛra i bɛ sɔn ko bɛɛ ma an ka cɛ lamɛn dɛ n'an bɛ taa an bɛ so n ko bilahi Asimi bɛ ko hali bi an ma foyi y'a la fɔlɔ an ma foyi y'a la fɔlɔ a ye cɛ in lamɛn ale de filɛ nin ye. S'ils réussissent, ils restent en France parce qu'ils parlent notre langue et ils peuvent s'intégrer. S'ils ne le réussissent pas, on leur retire le titre de séjour. C'est que tous les étrangers qui ont un titre de séjour en France passent un examen de français. S'ils réussissent, ils restent en France parce qu'ils parlent notre langue et ils peuvent s'intégrer. S'ils ne le réussissent pas, on leur retire le titre de séjour. C'est que tous les étrangers qui ont un titre de séjour en France passent un examen de français. S'ils réussissent, ils restent en France parce qu'ils parlent notre langue et ils peuvent s'intégrer. S'ils ne le réussissent pas, on leur retire le titre de séjour. C'est que tous les étrangers qui ont un titre de... Ngache dabu ye bi sunorotu ye wallahi dabu ye bi abe komi Asimiu kantige quoi ni sie kantige anim bintola abe pata pata de o de kɛra Faransaw ta ye billahi ɲɛnkali ala la ni sie kantige yana nin ka bɔ yana nin ka bin abe pata pata de o de kɛra ninnu ta ye tɔ t'u la tuguni n'u salen de kan n'u kɛlen su ye sans Afrique ninnu tɛ foyi ye u tun bɛ balo anw de joli la an y'an joli tigɛ u bɛ foronto sugu bɛɛ la ko ni Faransi papier b'i bolo o b'i bila ka taa formation kalan ka taa faransɛ kalan n'i ma se ka faransɛ kalan k'olu b'u ka papier minɛ fɛn ka di k'o bɔ wa fɛn ka di k'o bɔ wa san 10 ko ne bɛ baara la yan n tɛ ne ka papier minɛ bɛ n ka droit de yan kɛ ni n ka droit de yan n ka cɛ n pɔsi bɛ fa dewu n bɛ wari caman sɔrɔ n bɛ segin ka taa n fa jamana na c'est tout nin dɔrɔn don o mana cɛ o cɛ ka papier minɛ la ko i ma se ka faransɛkan kalan
i y'a faamuya bala ta plainte do kama i ka droit min bɛ ko i ka droit bɛɛ d'i ma i ka t'i fa bara i ka taa emploi créer kuma fa n'a ba filɛ u mana cɛ o cɛ ka papier minɛ i la ko i ma se ka français kalan ta plainte do kama o k'i ka droit bɛɛ d'i ma i ka taa baara kɛ Mali la nin de bɛ yen dɛ nin de bɛ yen bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la parce que u dɛsɛlen min filɛ nin ye u bɛna mɔgɔw ɲini sira bɛɛ de aw ko k'a ye comment ça s'appelle denmisɛnninw ka appel tigɛ comment ça s'appelle un médical min tun bɛ di sans papier ma k'aw y'o fana tigɛ nka cɛ a bɛ fɛn fɔ min ka jugu ka tɛmɛ aw laban bɛna jɔn ko ala fɔ ko aw laban bɛna fɔ de sisan an tɛ dunan yɛrɛ fɛ an ka jamana kɔnɔ a y'aw ɲɛsin o ma dɔrɔn mais ni ma anw ye français de n'an bɛ français kalan moi je suis pas français moi je suis malien n bɛ kuma n ka langue de la aw ka dunan minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ aw den minnu b'anw ka jamana kɔnɔ u bɛ kuma an ka kan na est ce que an y'u obligé k'u ka kuma an ka kan na u dɛsɛra de u binna de u ta de tiɲɛna u bɛ fɛ ka mɔgɔw ka fɛɛrɛ sɔrɔ quoi pour que u bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa cogo min na mais n'o est déterminé tasuma tɛ Mali la n'i taara n'a b'i jɛni hɛrɛ mugu dɔrɔn de bɛ yen diɲɛ bɛ laban Afrique de c'est nous le patron i y'a faamuya n'a ye mɔgɔ mɔgɔ ka sɛbɛn minɛ k'a ma se ka français kalan plainte bɛ don aw kama a b'u ka droit d'u ma n'a y'a sɔrɔ i ye san 10 de kɛ baara la yan n'i ka droit bɛɛ segin ma i ka cotisation n'i ka fɛn bɛɛ segin ma n ka cɛ i poche bɛ fa i bɛ kɛ waribatigi i bɛ segin ka taa parce que an bɛ baara fɛn fɛn kɛ o b'a bɛɛ ta de n'i ka fiche de paye lajɛ k'i ka bulletin lajɛ cotisation min bɛ bɔ a la a tɛ ku TCV kɔnɔ ka mɔgɔ ka papier minɛ ten an bɛ yan hali bi an ma foyi y'a la an bɛ tɛmɛ ka bɔ o yɔrɔ la an bɛ na n ka cɛ a guwanen b'u bolo bi dɛ a ye nin yɔrɔ fana lamɛn an bɛ na yan a ye nin fana lamɛn. A voté un changement majeur pour les étrangers en France. Les allocations, les OQTF, le droit du sol, l'aide médicale de l'État et bien d'autres points vont changer. Désormais, tous les frais de santé ne seront plus remboursés pour les étrangers. L'aide médicale de l'État est remplacée par l'aide médicale d'urgence, couvrant uniquement les maladies graves, les vaccinations et les soins liés à la grossesse. Les allocations seront désormais supprimées pour les étrangers qui résident depuis moins de 5 ans en France. Autrement dit, c'est la fin des APL, des allocations familiales, du droit au logement et de l'AAH. Les restrictions liées aux OQTF vont être supprimées. Ainsi, les personnes mariées, ceux en France depuis plus de 10 ans ou encore les parents d'un mineur français ne seront plus protégés contre l'expulsion du territoire. L'automaticité du droit du sol a également été supprimée. Cette nouvelle loi suscite beaucoup de réactions. N'a ka di aw ye hali dumuni hali ji a y'a bɛɛ tigɛ an tɛgɛ bɛ ala bolo bin cogo tɛ yen n'a ka di aw ye i y'a fɔ hali an ni a y'a sama ka bɔ mɛ foyi tɛ afirikɛnw lasegin tɛ foyi t'an lasegin yan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ o ka musonin dɔ fana bɛ yen nɔ o bɔra ka kuma ko olu ka wari k'a tɛ bɔ faransi kɔnɔ tuguni a y'a lamɛn dɛ. Les ressources de l'Afrique doivent rester aux Africains. Petite fille, les ressources de l'Afrique, ça doit être seulement pour les Africains. L'argent de la France doit rester aux Français. Voilà. Aw yɛrɛ tulo b'a la ko anw bɛ wari min sɔrɔ yan k'a kan ka to faransi de kɔnɔ k'a tɛ bɔ yan tuguni an bɛ baara fɛn fɛn kɛ i y'a faamuya la k'a wari bɛ to yan de i b'a wari dun yan walima o bɛ kungo sigi da la yan wari tɛ se ka taa cogo min na o tɛ ni e de ye n ka wari di yan wari min b'a la k'a tɛ bɔ ka taa Mali la walima a tɛ taa Burukina e de y'a wari di yan ko n bɛ baara de la n bɛ soli ka wuli de n bɛ baara gɛlɛn de kɛ walasa ka nin wari in sɔrɔ a tɛ di mɔgɔ ma dɛ c'est pas donné hein? C'est pas gratuit hein? Nous on travaille pour gagner de l'argent ici c'est pas donné ko an bɛ wari min sɔrɔ k'o tɛ bɔ tuguni depuis an ye Kidali minɛ depuis an y'u gɛn depuis an y'u kɛ juguw sago ye o bɛ ka ŋaniya jugu bɛɛ ta ka Afirikɛnw sɛgɛrɛ bi ani e de ye n ka wari di yan n'a minɛ kɛ k'a tɛ taa Mali la n'i jɔ n ye ko n tɛ n ka wari bila ka taa Mali la depuis ne sen donna Faransi 2010 walahi ne ka dɔrɔmɛ kelen tɛ yan compte la walahi suma walahi ala min ka bon n ka kalili ma ne ka dɔrɔmɛ kelen tɛ yan compte la parce que n bɛ n faso fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ne b'a dɔn ni n ka wari bila yan compte la n ka wari ka da yan compte la a bɛ mago ɲɛ olu ye ka tɛmɛ Mali kan o de la ne ye n ka wari bɛɛ bila Mali banque la a ka mago ɲɛ Malienw ye Malienw ka baara kɛ ne ye
o nafa bɛ se maliyɛndenw ma depuis ne nana yan dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a tɛ n bolo yan u ka compte la compte min bɛ n bolo yan dɔrɔn n bɛ baarakɛ wari a bɛ jigin a kɔnɔ dɔrɔn n b'a bɛɛ labɔ ni n bɛ min kɛ dépense n b'o k'a ye ni n bɛ min mara n b'o bila ka taa Mali banque la dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a maralen tɛ ne bolo yan parce que ne bɛ n faso fɛ ka tɛmɛ yan kan o de la ne ka wari tɛ bila yan compte kɔnɔ n'i y'a bila Mali banque kɔnɔ a bɛ nafa lase maliyɛnw ma a bɛ hɛrɛ lase maliyɛnw ma mais n'i y'a to yan ta la yan compte la a bɛ hɛrɛ de lase olu ma k'an bɛ Mali fɛ dɛ walahi an ye baara min kɛ Mali ko la depuis ne sen donna yan n y'a faamuya n ka wari tɛ yan parce que n bɛ n faso fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n ka wari bɛ Mali banque de la walahi suma walahi bilahi dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔla a tɛ n bolo yan depuis n donna yan n ye compte dayɛlɛ BDM na ka compte dayɛlɛ comment ça s'appelle BMS la k'an ka wari bila olu kɔnɔ a ka nafa lase Mali ma dɔrɔmɛ kelen t'a bila yan compte kɔnɔ e k'i sigi yen i ɲada bɛ komi fɛn ko aw ka wari ko mais an bɛ baara la yan ko non ko an ka wari ma ko tellement k'u ɲɔgɔn hasidi tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi u ma hɛrɛ kanu mɔgɔ si de n'u yɛrɛ tɛ u tɛ mɔgɔ si ni hɛrɛ fɛ n'u yɛrɛ tɛ an bɛ soli ka baara kɛ ka bo ko ka sira ka goudron kari i y'a faamuya ka kogo kari ka baara gɛlɛmanw kɛ an bɛ baara min kɛ faransɛw yɛrɛ t'a kɛ yan o wari fana k'an k'o to yan an kana fa n'an baw dɛmɛ wari fɛn fɛn bɛ taa monɛgaramu na wari fɛn fɛn bɛ taa iriya la o ɲɛ bɛ nin bɛɛ de la nin bɛɛ bɛ k'u tɔɔrɔ bi wari in bɛ taa de dɛ bilahi cɛ min ma n'i jɔ ne ye ko n tɛ wari bila ka taa n faso la fo n ye n faga dɛ sinon a bɛ bɔ de a bɛ bɔ diyagoya ka taa Mali kɔnɔ ye i ma wari di yan gratuité foyi n bɛ baara de kɛ k'an wɔsi ko an b'aw ka jamana kɔnɔ cɛ ni dunanw tun tɛ yan tɛ jɔ baara gɛlɛn fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ dunanw de bɛ ka kɛ ka so jɔ dunanw de b'a kɛ ka goudron da dunanw de b'a kɛ ka musokɔrɔba bo ko dunanw de b'a kɛ faransɛ yɛrɛ hali n'i y'a bila bureau kɔnɔ bi la a tɛ san kelen kɛ baara la n'a ma taa somasi la a tɛ san kelen kɛ baara la baara gɛlɛn bɛɛ dunanw de b'a kɛ ko an bɛ wari min sɔrɔ k'o bɛ to yan de i sigi yen n'a bɛ to yan an bɛ yan an bɛ bɔ yen an bɛ na Marie Le Pen fana la n ka cɛ depuis Kidal kɔni depuis Assimi kɔni nana bilayi dabu ye sunɔgɔtu ye dɛ a bɛɛ de wulilen dɔ bi depuis a fɔra ko Kidal kɛra an ta ye bɛɛ wulilen dɔ bi a ye Marie Le Pen fana lamɛn dɛ n'an bɛ taa an bɛ se o mun de b'i la téléphone parce que eux qu'est-ce que je leur dis moi je leur dis n ka téléphone tɛ ka sɔrɔ parce que eux qu'est-ce que je leur dis moi je leur dis bon an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ale fana b'a la an ka lamɛn de wala peut-être nin don Français restent sur le carreau, n'aient pas d'emploi dans leur propre pays, parce que eux, qu'est-ce que je leur dis moi? Je leur dis, bah écoutez, vous partez dans un autre pays chercher de l'emploi? Est-ce que vous croyez que c'est raisonnable de la part d'un président de la République? Je ne le crois pas. Donc je suis désolé que vous soyez impacté à titre individuel par cette mesure, mais de manière générale, je vous le dis clairement, et je l'assume, vous voyez, moi à la différence des autres, mon objectif c'est de donner une priorité d'emploi. Alors répatrier tous les Français qui travaillent à l'extérieur. Comme ça nous répatrier tous les Français qui travaillent à l'extérieur, ça nous ferait des emplois chez nous. Mais madame, s'ils sont dans des pays qui décident de taxer les contrats étrangers, ils ont... Non, ils ne décident pas ça. Parce que vous savez pourquoi? Parce que ce que vous décidez là, ce n'est pas bien, madame. Ah bon? Pourquoi? J'ai vécu en France, 25 ans en France, même si je n'ai pas la nationalité française. Mais je suis là, je suis intégrée. Vous allez me parler de la politique des Chinois. Mais je n'ai rien contre vous. Moi, je ne vous critique pas. Je ne dis pas que vous n'êtes pas intégré. Manifestement, vos enfants ont un parcours. Oui, mais abandonnez cette politique-là, madame. Je suis chargée des 7 millions de chômeurs français. C'est ça ma responsabilité. Et pas de moi. Non, en effet. Parce que vous avez un autre pays, quelque part. Mais les Français, moi, ils ont un seul pays. Ils ne peuvent pas aller ailleurs pour travailler. Non, ils n'ont pas un seul pays. Ils sont nombreux partout, madame. Vous savez, madame, moi, je ne peux pas dire... L'immigration, ce n'est que l'échange de la culture. Mais madame, je ne peux pas dire, moi, aux Français, allez donc travailler à l'étranger, parce que moi, président de la République, je ne mettrai pas en place les conditions pour que vous puissiez trouver un emploi dans votre pays. Et puis le monde c'est comme ça, madame. Les Français vont aller ailleurs, ailleurs vont venir en France, c'est comme ça. Depuis que le monde est monde, c'est comme ça, madame. C'est comme ça, madame. Essayez de revoir votre politique, madame. Madame, je crois pas. Vous savez, les enfants là. Madame Le Pen, justement, vous
vous parlez de la France c'est votre pays, n'est-ce pas? La France est un grand pays, n'est-ce pas? Vous êtes d'accord avec moi? Bien entendu. Mais qu'est-ce qui fait la richesse de la France, justement? C'est la diversité, madame. Non, c'est la diversité. Non, mais, madame, ce qui fait la richesse de la France, c'est sa culture, c'est son histoire, c'est son peuple, c'est son patrimoine architectural, littéraire, musical, ce sont ses chercheurs, c'est son génie, c'est sa puissance internationale, c'est tout cela qui fait encore une fois la France. Mais justement, lorsque vous parlez d'international, je peux vous prendre l'exemple justement. En bas la joie, ne bolma n'a ya soro e min be France ya e ma économique e ka tunga la taga kɛra Abidjan mu ka tunga la taga de walima e ka tunga la taga kɛra Jakumani ka tunga la taga ye baara b'i bolo dɛ i ɲa t'a la dogo t'a la tuguni a bɛ k'a fɔ kɛnɛ kan de ko an ka taa an ka so ko yan ye olu baara de ko farafin yɛrɛ man ka baara sɔrɔ yan ko français bɛ k'olu tɛ baara la ko baara kan ka di olu de ma mɛ ko an farafin minnu bɛ yan ko an ka taa ko bɛɛ n'i ka jamana don da baaraba jɔlen bɛ an bɛ baara min na e bɛ se k'a kɛ n'anw taara bilahi n ye n kali ala la ni yan ma kɛ samiya bɔ i k'a fɔ ma tu baara min bɛ anw de bɛ k'a kɛ e bɛ sɔn baara yɛrɛ ma wa han mɛ ka mɔgɔw provoquer dɔrɔn ka mɔgɔw dusu kasi dɔrɔn u b'o de la sisan han nin ye Marine Le Pen de fana kumakan ye ka taa i jɔ baarakɛlaw la farafinw k'u ka to k'a jamana na ko yan ye faransi de ko n'ale tun don ko ni faransɛw ma baara sɔrɔ ko baara tɛ di farafinw ma ne balimaw nka cɛ ça arrive ni ne ye mɔgɔw sigilen Mali la liberté dɛ i y'a faamu démocratie dɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ ye démocratie créé olu de kuma cogo filɛ nin ye mɔgɔ minnu b'an da la démocratie tɛ Mali la dɛ pétété patata olu de kuma cogo filɛ nin ye bi démocratie bɛ min o de la ko démocratie tiɲɛ tɛ nkalonfin don an filɛ o ka jamana de kɔnɔ dɛ Marine Le Pen bɛ nin da foyi ma k'a la démocratie bɛ min tiɲɛ bɛ min a bɛ ka dunanw dɔgɔya a bɛ ka kuma jugu bɛɛ fɔ dunanw ma démocratie tɛ yen a bɛ nkalonfin an bɛ bɔ yen an bɛna u ka cɛkɔrɔba dɔ lamɛn a bɛna min fɔ Afiriki ko la maliyɛndenw walahi an bɛɛ ka kɛ an faso fɛ an faso dɔrɔn de bɛ laban a ye nin lamɛn. Il va devenir une puissance mondiale économique très forte. Et ce jour-là, l'Europe, qu'est-ce qu'elle va faire? Peut-être dans 50 ans, on aura l'inverse. On va voir les Européens immigrer vers l'Afrique. Peut-être, hein, je veux dire. Mais si on continue comme ça, parce que l'Europe s'appauvrit, mais l'Afrique va s'enrichir avec ses moyens qu'elle a, ses terres agricoles, son réseau hydrographique. Elle va développer quelque chose de fabuleux. L'Occident n'a plus la connaissance. Elle croit connaître encore ce continent, mais elle ne le connaît pas. Et au lieu de demander à ceux qui connaissent encore pour pouvoir les aider, elle ne le fait pas parce qu'elle pense qu'elle connaît. L'Europe était bien installée en Afrique, avec ses entrepreneurs qui avaient développé des activités importantes, contrôler une bonne partie de l'économie quand même sur place, et développer les activités avec les retours sur l'Europe. Et on pouvait faire un genre de partenariat Europe-Afrique. Ce qui n'a pas eu lieu, l'Europe, au contraire, avec ses nouvelles règles, qui sont totalement différentes des règles asiatiques ou indo-pakistanaises, qui envahissent le pays, l'Afrique, le continent. Ni cɛkɔrɔba in ko n b'a lajɔya ni cɛkɔrɔba in ko a ko diɲɛ bɛ laban Afiriki de parce que fɛn bɛɛ bɛ Afiriki de bolo sanu b'an bolo pétrole b'an bolo diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɛ ɲɛ fɛn min kɔ dɛ ko bɛ Afirikɛnw de bolo ko diɲɛ bɛ laban Afiriki de a ko tubabuw bɛ ka taa cogo min na u ka politiki bɛ cogo min na n'u m'a changer k'o tɛ fantanya dɔrɔn dɛ o bɛ sa de quoi ko kɔngɔ b'u bɛɛ faga parce que fɛn t'u bolo. K'u ka politiki u bɛ ka taa n'u ka politiki cogo min na n'u m'a changer ka Afirikɛnw bonya ka baara kɛ partenariat gagnant gagnant ko fantanya dɔrɔn tɛ dɛ ko kɔngɔ b'u bɛɛ si ka na den tigɛ ne balimaw an ye nin fɔ yan mɛnna dɛ ko diɲɛ bɛ laban Afiriki de tubabukɛ yɛrɛ ma bɔ cɛkɔrɔba ma bɔ k'a valide bi ko fɛn bɛɛ bɛ Afiriki de bolo diɲɛ bɛ laban Afiriki de c'est nous les patrons i ɲɛ t'u la kule la depuis an y'u gɛn i ɲɛ t'u la kasi la depuis an y'u gɛn i ɲɛ t'u la kule la i ɲɛ t'u la bofara la parce que se bɛ anw de ni fɛn tun tɛ anw bolo bilahi ninnu tɛ sama anw nɔfɛ dɛ e bɛ asime k'a da don faransi ka ko la wa mais olu de da bɛ anw ka ko la palapala Macron de b'i sigi k'anw ka ministres nɛni k'anw ka présidents nɛni e bɛ anw da y'u ka ko la parce que fɛn de t'u bolo u dɛsɛra u binna c'est normal u b'u dulon anw na u da b'anw ka ko la bila sinon u bɛ tile k'u ka ko kɛ e bɛ asime ye ka kuma o kan
mais olu bɛ kuma anw ka so ni tile o b'a yira k'a fɔ se bɛ anw de ye cɛkɔrɔba bɔra k'a valide bilahi ko tubabu bɛ taa baara kɛ denya kɛ afiriki ko hara tɛ min tubabu bɛ taa baara kɛ denya kɛ afiriki ka tila ka papiye ɲini ye komi an bɛ ka papiye ɲini a cogo min na diɲɛ tɛ to bolo kelen kan fanga bɛ yɛlɛma yɛlɛma diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma de afiriki bɛ na sake ala n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen pour que an ka ɛri kana se ne balimaw an bɛ taa Serge Daniel Turɔsiw ka kuma lasela Turɔsiw ka journaliste Serge Daniel Turɔsiw ka kunnafoni dila ale ni Buba Fane o bɔra ka fan bɛɛ kɛ sɔni magɔrɔni ye k'olu ye plainte don i y'a faamuya b'a la vidéomaniw kama yan vidéomaniw minnu bɛ ka olu dɔgɔya k'olu ye plainte don i y'a faamuya b'a la vidéomaniw minnu bɛ faransi yan ko parce que anw ɲɛ y'o ye k'an bɛ ka dɔ fɔ olu ma k'olu ye plainte don mais k'a plainte k'a tɛ ka teliya ko mun de b'o k'o kɛ k'olu ye plainte don k'a bɛ ɲini ka kalo joli bɔ mali vidéomaniw minnu bɛ yan n'u bɛ ka faso dɛmɛ n'u bɛ ka juguw kɛlɛ Serge Daniel a n'a ka Buba Fane k'olu ye plainte don anw kama ko plainte tɛ ka abouti ko ministre de la justice k'a bɛ sunɔgɔ de la walima mun bɔnɛ bin n'a kan Eric bɔra k'u jaabi Eric Le Pont ni y'o ka ministre de la justice ye a bɔra k'u jaabi ko olu bolo ko k'olu bolo sabu que a ko comment ça s'appelle Serge Daniel ninnu ma k'olu bolo ko olu ka ko tan t'olu bolo ka nin plainte sugu ninnu jaabi quoi ko tan tɛ ka nin plainte sugu ninnu jaabi k'olu ka baara ka ca nin plainte sugu ninnu ma a ye o de kɛ k'u jaabi ko ni min bɛ fɛ vidéomaniw ka minɛ yan ni min bɛ fɛ i y'a faamuya b'a la vidéomaniw ka taa kaso la k'i ka plainte don i yɛrɛ bɔra jamana min na i ka plainte don ye yen jamana mɔgɔw ka na vidéomaniw minɛ ka t'u don kaso la ko sinon ko nin tan t'olu bolo nin ye molobaliya ni fɛɛrɛ ni fɛnw de ye quoi ko sinon k'o tan tɛ Serge Daniel i y'a faamuya b'a la Faransi ministre de la justice a bɔra ka o jaabi nin de la Eric Le Pont i y'a faamuya la Serge Daniel Buba Fane ninnu k'olu ye plainte don a mɛnna mais ko anw tɛ ka taa kaso la ko anw tɛ ka minɛ cɛ bɔra k'o jaabi dɛ k'olu bolo ko kiri ye molobaliya de ya walima kiri ye de min ka di n k'o kɛ wa ko kiri t'o ye dɛ d'ailleurs yɛrɛ ko ka anw sake ka t'i da don nin ko sugu na k'o ye ni tan b'i bolo quoi ko nin tan tɛ olu bolo a ko ni min bɛ fɛ anw ka taa kaso la k'i bɔra jamana min na k'i ka taa plainte don ye Buba Fane k'a ka taa Mali de la ka plainte don anw kama ye Serge Daniel n t'a dɔn i ye Ivoirien de walima i ye dugu jumɛn ye Benin k'i ka taa Benin i ka plainte don anw kama nɔ a ka président kana anw minɛ ka taa datugu ko sinon ko y'a k'a tɛ marché dɛ ministre de la justice bɔra k'u canca k'u ka molobaliya dabila ko nin tan tɛ olu bolo nin ko sugu ninnu tan tɛ olu bolo quoi ka plainte don mɔgɔ kama dɔrɔn k'a nana sigi a ka téléphone kɔfɛ ko ka dɔ fɔ e ma ko olu ka minɛ k'o tan tɛ yen dɛ k'o tan tɛ ministre de la justice ale de filɛ nin ye Eric Le Pont a bɔra ka Serge Daniel ninnu jaabi k'u ka dɔ bɔ molobaliya la i y'a faamuya wala plainte minnu donna i y'a faamuya k'a bɛɛ bilala poubelle kɔnɔ ko nin plainte sugu nin ka t'i sigi ko mɔgɔ ye n nɛni dɛ mɔgɔ ye dɔ fɔ ma o tigi ka taa ko non o tɛ français quoi c'est pas ça c'est pas comme ça Serge Daniel ni Buba Fane bɛ kasi labɛn a ka bon hakili ma Buba Fane kɔni o yɛrɛ ko k'ale kɛra fatɔ ye a ye Buba Fane lamɛn de ale yɛrɛ ko ça ne va pas ale bɛ kasi la. On est kunkolo tiɲɛna maintenant Buba Fane ye kunkolo tiɲɛna dépression d'événement total bilayi donc n ka vie kɛra n bolo kaso ye n tɛ se ka bɔ tugun yɛrɛ à cause de vous ka haine nkalon ni fɛnw ta ka da n na ka haine bila n kɔfɛ dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se. Bon Buba Fane ale kɔni a kunkolo tiɲɛna tuguni a ye o ye a bɛ kasi la sisan ko anw ye nkalon sugu bɛɛ d'ale la k'ale fa nɛni k'ale ba nɛni ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ lase ale ma ko c'est normal k'ale kunkolo tiɲɛna a y'a lamɛn dɛ. ka haine nkalon ni fɛnw ta ka da n na ka haine bila n kɔfɛ dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se. Buba Sumaworo a ye cɛ lamɛn a kɛra handicapé ye. Dépression d'événement total bilayi donc n ka vie kɛra n bolo kaso ye n tɛ se ka bɔ tugun yɛrɛ à cause de vous ka haine nkalon ni fɛnw ta ka da n na ka haine bila n kɔfɛ dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se. cɛ i yɛrɛ de ye nin laɲini dɛ sinon i jɔlen de filɛ Wage kɛrɛfɛ dangadenw ka dangaden i jɔlen de filɛ Wage kɛrɛfɛ ka nin bɛɛ to yen ko fo k'e ka kɛ Mali président de ka nin bɛɛ to yen ko fo k'e ka dangadenw de dɛmɛ mɔgɔ minnu dɛsɛra sa k'u bolila yɛrɛ a dɔw sara
e ko k'i b'olu de dɛmɛ k'olu ka segin ka na fanga la dangadenya bɛ tɛmɛ nin kan e ni mɔgɔ minnu ye buwa dɛmɛ olu bɛɛ hakili ɲuman sɔrɔ ka segin kɔfɛ ka fara nin fanga in kan e yɛrɛ tun bɛ fɛ ka fara nin fanga in kan mɛ tellement k'i ɲɔgɔn dangaden ma wolo dugukolo sanfɛ i tilala ka na bila nin fanga na kɛlɛ cogo tɛ nin fanga na ne y'a fɔ i ye dɛ ko an bɛ ko o ko la barika b'o ko la an bɛ ko o ko la o de ye tiɲɛ ye an bɛ ko o ko la o de bɛ fanga sɔrɔ n ko i tɛ se i ka misɛn bi tɛ nin ye kasi la bi fa ma don i la bi tɛ nin ye ka kɛ ɲuguntafɛn ye a sigilen b'a ka so kɔnɔ a bɛ kasi sugu bɛɛ la ko ale fa nenina se t'ale ye jigilatigɛ ale ka vie bɛɛ tiɲɛna a bolo ale ka vie kɛra kaso ye faransi kaso de bɛ yan teri tɛ buba fane la bi jɛɲɔgɔn t'a la foyi u mɔgɔ saba mariko umar mariko buba fane maliki konate ninnu bɛɛ kɛra handicapé ye u bɛɛ kɛra fatɔ ye parce que faransi ka gɛlɛn a ka bon hakili ma n'i tɛ baara la teri t'i la somɔgɔ t'i la yan foyi foyi t'i la i bɛ kaso de la buba fane yɛrɛ bɔra k'a fɔ a y'a lamɛn k'a bɛ kaso de la yan buba fane kunkolo tiɲɛna maintenant buba fane ye kunkolo tiɲɛna dépression devenna totale bilayi donc n ka vie kɛra n bolo kaso ye n tɛ se ka bɔ tugun yɛrɛ à cause de vous ka hɛni nkalon ni fɛnw ta ka da n na ka hɛni bila n kɔfɛ dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se k'a ka vie kɛra kaso ye a ka vie tiɲɛna ne ye nin f'u ye a mɛnna dɛ ne ye nin f'u ye a mɛnna n k'i ka segin i kɔfɛ depuis i bɛ mali la n y'a f'u ye wa filɛ nin ye i ka vie tiɲɛna i bɛ kaso de la faransi yan jigi t'i la teri t'i la foyi hali n'i bɔra k'i bɛ taa buru de san jatigɛ bɛ ɲini k'i faga hali n'i bɔra k'i bɛ t'i bo de kɛ i y'a faamuya bala paniki bɛ fan bɛɛ fɛ a sera nin ma n y'a f'u ye depuis kunun ko asimi tɛ se ka kɛlɛ cogo t'a la nin fanga in tɛ se ka bɔ yen wa anw bɛ ko o ko de la ala bɛ barika don o ko la an bɔra yan ko buwa k'a bila a kɛlɛ an ma segin kɔfɛ dɛ an y'a kɛlɛ kɛ fɔ a dan buwa y'a bila rasbaci dangaden kuntigi ale de nana ko buwa k'a bila an tugura arasa kɔ yan k'a dɛmɛ walasa buwa bɛ se ka bila arasa ye sira bila a ye sira bila baba kamara ninnu fɔlɔ de bɔra kalama mɛ anw tun b'a dɔn dɛ parce que anw tun ye saga de a nɔfɛ bɛɛ a nɔfɛ an m'a ye baba kamara ninnu bɔra k'a ye sira bila hali buba fana ninnu bɛɛ y'a fɔ ko arasa commerçant mɛ olu ma se ka fɛn k'a la parce que anw tun b'a kɔ an bɛ mɔgɔ kɔ i protégelen don a bɛ komi béton de jɔlen bɛ i ni mɔgɔw cɛ ka anw t'i kɔ foyi t'i sɔrɔ baba kamara ninnu bɔra ka kɛlɛ yan k'a yira maliyɛnden bɛɛ la k'a kɔrɔnpilen don olu ma se a la anw nana bɔ tiɲɛ kalama don min na an bɔra kɔ arasa kɛra samiya bo ye a filɛ kaso la barika de bɛ anw na an tugura asimi kɔ an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko an bɛ se an seyɔrɔ la foyi tɛ se ka asimi sɔrɔ en tant qu'an bɛ asimi kɔ bilahi foyi t'a sɔrɔ duwawudenw de b'a kɔ barikadenw de b'a kɔ an ma foyi ɲini an ta tɛ wari kɔ an ta tɛ sanu kɔ an ta tɛ papaga ye an bɛ tiɲɛ de kɔ mun bɛ se anw na bi aw dɔw tɛ ne ye sɛdɛri mɔgɔw ye an ka foli bɛ sɔrɔsiw ye u donna kidali dɛsɛ kuma min bɛ ka bɔ dabara la a tɛ dusukun na ewa k'a fɔ aw ye buba fana kɛra handicapé mɔgɔ bɛ kasi la buba fana bɛ kasi la mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ buba fana bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ mɔgɔ dusu kasilen don buba fana dusu kasilen don a yɛrɛ y'a fɔ dɛ k'a kɛra fatɔ ye k'a bɛ kaso de la a ka vie k'a ka vie bɛɛ tiɲɛna i ma foyi y'a la fɔlɔ i bɛ kulusi bila hara tɛ mɛn i bɛ fini bila hara tɛ mɛn ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu nana an lamɛn k'an ka video partager an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ka tila k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye k'an ka foli b'u ye wa an b'u kɔ fo saya o ye baara min kɛ depuis ala ka mali da nin baara ɲɔgɔn ma kɛ mali population bɛɛ lajɛlen b'u fɛ bi wa élection tɛ kɛ mali kɔnɔ ni ala na kɛra sɔnna asimi bɛ sa fanga la asimi ninnu bɛ to yen de ka jamana bila arrêt sanfɛ de Gaulle ye coup d'état kɛ faransi yan 1960 a ye san 10 ni kɔ de kɛ yan jamana kunna élection ma kɛ foyi foyi ma kɛ a ye jamana bila arrêt sanfɛ waati min na a seginna ka fanga di mɔgɔ wɛrɛ ma asimi ninnu bɛ to yen de ka jamana bila arrêt sanfɛ ka san 10 ni kɔ kɛ fanga la ni jamana ba sigira cogo waati min na ka sonyani ni fɛnw dabila développement ni fɛnw kɛra waati min na an bɛ sɔrɔ k'a di Sadio Kamara ma a bɛ kɛ nin cogo da la a tɛ bila dɛ ka nin fɔ maliyɛnden bɛɛ la asimi t'a bila dɛ voilà o tun ye o yɔrɔ ye ka tila k'a fɔ bandi minnu bɛ Bagunu bandi minnu bɛ comment ça s'appelle Karta bandi minnu bɛ comment ça s'appelle Dili ninnu turosi fitinin minnu teriw yɛrɛ kɛ mɔgɔ minnu teriw yɛrɛ kɛ turosiw ye k'u yɛrɛ kɛ bandiw ye n'u bɛ i y'a faamuya la mobili ta ka mɔgɔ 2 bila mobili kɔfɛ marifa ni fɛn b'u bolo ka taa mɔgɔw ka misiw minɛ ka mɔgɔw bagabaga ka dugutigiw nɛni a ye segin so dɛ a ye marifa bila aw ka segin ka taa aw ka misi gɛn an tilala Kidali la an setɔla don aw ma dɛ
billahi n'an ye cɛw sɔrɔ o milieu ninnu na i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye dɔrɔn b'an bolo sanfɛ dɛ a bɛ fɛn fɛn na n ye dugu minnu tɔgɔ fɔ a bɛ fɛn fɛn na an ɲɛ b'a bɛɛ la dɛ a bɛ si yɔrɔ minnu na an b'a bɛɛ kalama a bɛ dumuni kɛ yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen pɛrɛfu b'an bolo a ye marifa bila yan'an ka se aw ma bandi minnu bɛ bagunu ni fɛn ninnu na a ye marifa bila dɛ baara gɛlɛmanba an tilalaw la fɛn min tun ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'o ye kidali o bɛɛ minɛna aw kɔni tɛ se k'anw lajɔ aw kɔni tɛ se k'anw lajɛ a ye marifa bila depuis sisan n'aw tɛ sibanendenw ye n'aw ma da tatiɲɛ kama a ye marifa bila dɛ a ye marifa bila hakɛto bɛ kuma kɔnɔ